tene dona December kalo klim gwa ambal ma o bisimila malak chuga don kibaru keneka bi kibaru mambulo kada kulokan ode France president aleka nalim kun dodalendo malla ka keni bi tene doe December kalo klim gwa uborama ni ndogo France yere la kibaru mun sirama ul kon ne ayire ka fako Emmanuel Macron ko ale koninga nalima bo malla ko ka sababu ke ko coronavirus nga obenata ngun ka unche alendo ka yire ka fo ko Emmanuel Macron aleni Mali transition nyamani oye colonel Assimi Goïta ko ulu kon ne manye fola ko sabla ko Emmanuel Macron ale kon me fe kana Mali la chuwaya munna ko ani Mali transition nyama ko uma ben ula ko kerere la wanyonye kuma ko ugon ma foka ben soro okunna ko ode kama Emmanuel Macron ale kon ga nali o mabo Mali kono bleno kawla duna ka fo France jamana nyamo Macron ni ale kon kunana Mali kono ani Mali transition nyama ulu kon kun kan ka hakilina falonke Mali ni France ulu ka deme nyokoya jatega wale tabaw keleli kan ale ni kala fili watu feneka o fene ko fe Emmanuel Macron ale kon kun kan ka ta gawo France finti munbe jatega wale tabaw kelela Mali kono yanno kata sayele manyana je ko ke ulu fe kuga ni bela jelen kon ne bolle flen amaniyeta kibara wara mambulo kada kulukan ode ye kurane karamko aleni kurane kalandewu uluka jakuluba o farala nyonga ni ka ala delibake Mali ni o kunchali kala sibrido December kalo kletan shigi kibara mserama ulukon ne ayere kafo la coordination générale des maîtres et élèves coraniques du Mali ni oye kurane karamko aleni kurane kalandewu uluka jakuluba ule utegeli nyokoma wati labanna nika kurane jingo chama konike Mali ben aleni akelea okumun konnala anyama ya okun talendo kasdi Imam Makibama wa Mali ministre mfene be no ni oka baranya shilendo dine kuma oyara kon fene sira ni kenenka kanyene maya kawla dona ka fo ni jekulu ale yere nyama ba ni oye Mohamed Gurowo ale yere ka fo ko kurane ko ojigina chien baulunvla ale ni kema wolunvla ni biolunvla ko astaghfirullah uyo million wolunvla ke yatin uyo okalan chien batanfla ani chien keme saba ani mugwan kili muye solier an kuntigi kan kisin ne mabaye uyo oke chien million nani ale ni babinanduru kawla dona ka fo ko ni alawele nunu bela jelenkela wala sa chokayamna ben onin kelea obeseka sabati Mali konnala coordination générale des maîtres et élèves coraniques ulu konya yere ka fo ko niye ulu koninka ula yere ka fo ko niye ulu ka boloma faray Mali ben alene akelea ukumun konnala ministry ale yere kon fene sera ni kenenka ni ka boya masinke ka nyasi ni jekulu mukoma kibara wera mambolo ka rokluka ode sibrido December kalo kletan shegi 3e arrondissement Polsu ule wulika joba ke commune de Konnala wala saka bingal ke wale o aleni nyana mini fenfirelaw ka ulu kele ka wala rena ka fo ame wati mna ecosystem sayele manyana jo ulu koni wati usira adu yira lendo ka fo ko o wati nela bingal ke wale o ka chanko sobe o kum Konnala 3e arrondissement Polsu sibrido nege kanya mugwante meleni sanga bisabaye ulu koni willa ka jigi commune de Konnala kerengere yala bagadaji ngolonina aleni dabanani konna 3e arrondissement ka ni finitigi nunu konna koni yere la ka fako je merci moko kon mbala aleni brigade anticriminalité moko aleni gendarmerie ni garde nationale ko nunu bela jelene farala nyonka ni ga seka bingal kela ka ulu kele ka bo sigida konnala ale ni nyana mini fenfirelaw o wili ka joyin senfe ayere la ka fako mogo binani ulu konne minena ni sika kelen do la ka fako majugu gondo wal ma nyana mini fenfirelaw fene ko o mogo munu fene minelen flene ayere la ka fako muso saba kumbe ula ko alibi sega lu kon be sina mo munu kon minelen flene alibi sega lu be sina kibara wara mana bo ko fe ambo daw kluka kuna fani kunjala kibara wara mambolo ka daw kluka ore ko muso do ale koni shuyira bajila bako jiguroni asei fanfelala kibara msarama ulukonne ayire ka fo karido December kalo kletan kononton joli ba jila bako jiguroni asei fanfe botarake musudo shukani yoro ko felena ni ayire lendo ka fo ko ni muso yunye chef de centre amdalay merila kawla dona ka fo ko ni muso yin ale to ko ni worokia bakayigoy ko akun furlendo ko wafene ko demu yere kumbe abulu
ni muso in su yelen a somɔgɔw fɛnɛ yelen seere dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko ni muso in ko a kɔni kun bɛ to ka kɔnɔna fili a yɛrɛ ma tuma bɛɛ ko hakili ɲagamin olu kun bɛ to k'a sɔrɔ tuma bɛɛ ko a fɛnɛ ko tuma dɔw yɛrɛ fɛnɛ la ko sunɔgɔ o yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛn a ma ko o hukumu kɔnɔna la ko a kɔni kun taara hakili bana furakɛla dɔ kɔni fɛ yen nɔ ni an ko ma ko psychiatre ko a kɔni kun bɛ ka to ka taa o fɛ yen walasa o ka dɛmɛ ka se ka bɔ nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la o kama an bɛ waati min na i ko sisan maa si tɛ se k'a fɔ ko ni muso in y'a yɛrɛ faga walima ko mɔgɔ de y'a faga nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la